Ayiwa Bamako troisième point na ayira ka fɔ ko funɛgɛni dɔ kɔni su kɔni yera ye. Aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako mun b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamako troisième point ni ale bɛ Sotiba kɔni ni Musabugu cɛla la ayira ka fɔ ko funɛgɛni dɔ min si bɛ taa san 18 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Jara ye ko ale su kɔni yera yen ji kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko alamisa tɛmɛnen min kun ye février kalo tile 9 ye a yira ka fɔ ko su dɔ kɔni yera troisième point kɔni na. Ayiwa ni si yɛrɛ kɔni yera cogo min o de ye ka fɔ ko Mamadu Jara kɔni somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnna a b'a bɛnkɛ min fɛ yan nɔ Bamakɔ ni o ye Daramani Kulubali ye ko olu kɔni welela ka se Sotiba finitigiw ma ka taa ɲɛfɔli kɛ ka yira ka fɔ ko o den dɔ kɔni tununa ko o de hukumu na min ye Sotiba kɔni finitigiw ye ko olu ye sapeur pompier mɔgɔw kɔni na wuli ka da u kan ka taga ni yɔrɔ kofɔlen na ko ka taa ɲinini kɔni kɛ. Ayiwa ko ɲinini kɔni la min kun ye février kalo tile 8 ye a yira ka fɔ ko funɛgɛni kɔni yera ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Jara ye. Ayiwa Mamadu Jara yira ka fɔ ko ale bɛ bɔ Kulukoro mara de la ka ale kɔni nana wari ɲini na a bɛnkɛ kɔni fɛ sabula ko maa kun don maa min yɛrɛ kun si bɛ taa san 18 na wa ko a kun kɛlen don ka muso kɔni minɛ. Ayiwa ale kɔni nalen a ka baara kɔni ɲini kɔni hukumu kɔnɔna la min ye a bɛnkɛ ye ko o y'a di a sigiɲɔgɔn dɔ kɔni ma nakɔ sɛnɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ko o k'a dege nakɔ sɛnɛ la o de hukumu na ko u kun bɛ taa nakɔ sɛnɛ kɔni kɛ min ye baada in kɔni ye k'olu to o nakɔ sɛnɛ in kɔni na a yira ka fɔ ko nakɔ sɛnɛna dɔ kɔni muso ka telefɔni kɔni tununa ko siga kɛra la ka yira ka fɔ Mamadu Jara ni ale ye banbagatɔ ye ko ale de nɔ kun ye telefɔni suɲɛ in kɔni ye. Ayiwa ko a yirɛnen ka yira ka fɔ ko Mamadu Jara ale de kɔni nɔ ye ni suɲɛni ye ale kɔni y'a ladɔnniya ka yira ka fɔ ko ale kɔni ma suɲɛni kɛ. Ayiwa ko o de hukumu na min ye nin don kofɔlen ye n'o kun ye février kalo tile 8 ye ko Mamadu Jara kɔni tɔɲɔgɔnw nana ma ko u ka taa baara la ko ka taa telefɔni kɔni ɲini k'o kɛra sufɛ 23h wagati Mamadu Jara ale kɔni wulila ka tugu a tɔɲɔgɔn ninnu kɔ sabula ale kɔni tun bɛ fɛ ka telefɔni ka ye a ka fɔ ko ale kɔni nɔ tɛ a ye ko ale wulilen ka taa a baarakɛɲɔgɔn ninnu kɔni nɔfɛ ko ka taa telefɔni ɲini kɔni na ale yɛrɛ kɔni ma segin o de la min ye alamisa ye février kalo tile 9 ko ɲininiw kɔni hukumu na bɔtara kɛ a kɔni su kɔni kan. Ayiwa a bɛnkɛ ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko u bɔlen a kɔni su kalama ko a se a n'a bolo fila kɔni sigilen don a ka kurusi kɔni sentiri la wa a kunkolo kɔni digilen kun don dugukolo la jeli caman kɔni b'o la u taara sɔrɔ ni makofɔlen in kɔni fatulen don wa ani maa minnu wulila ka taa telefɔni ɲiniyɔrɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolilen don nka min ye Sotiba finitigiw ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ walasa u bɛ se k'u bolo kari ni makofɔlen ninnu kan ka sɛgɛsɛgɛli caman tengu la ka dɔn mun kɛra sababu ye ka Mamadu Jara kɔni bɔnɛ a nin na. Ayiwa min kɔni ye Mamadu Jara ye ko ale kɔni su donna Sotiba kaburudon kɔni na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la k'an bɛ an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan.